Balimao Annokuma, très très urgent et très bonne nouvelle, Mali et Burkina Faso. Aujourd'hui, c'est jeudi 16 mars 2023. Maliens, bonne nouvelle, le Mali vient de recevoir des nouveaux équipements, dont plus de 20 nouveaux avions et plus d'une douzaine de drones Bayraktar venant de Turquie. Que Dieu bénisse le président Assimi. La deuxième bonne nouvelle, voici les drones. Les drones Bayraktar, vraiment, photo flène. Aïe, avec drone na, tasuma be kabala, abe fond de ma drone Bayraktar, tasuma be kabala. Mali sera candidat. Et puis, plus de 50 nouveaux camps militaires sont en construction sur toute l'étendue du territoire, au parti nord du Mali. Que Dieu bénisse Assimi. Le plus grand camp militaire mouniote Afrique de l'Ouest, au Lebeka de Bougouni. Une ville entière, avion de entraînement kay Mali de flèche au jo si ça no Bougouni à 8 km de Bougouni. Kata tout teke ka ke kanyi. Mo be chier avion be kay fin bébé kay parce que Bougouni sans uniforme be Bougouni. Fin bébé Bougouni. Ça c'est une bonne nouvelle. La deuxième bonne nouvelle, les FDS et les VDP du Burkina Faso viennent de libérer la localité de Tougouri et la ville de Saba. Toutes ces localités sont au contrôle des forces patriotiques du Burkina Faso. Bravo au président Ibrahim Traoré depuis le Burkina Faso. Maliens amena do ka nouvelle to irana. Awa nouvelle sabana fana be ko nyefo malien de belaji. Ayna ta avion na. Yana ngata nyefe. Mali e avion munu soro maliens. Mais avion nu photo ira awla. Ni anga drone crowd, anya to drone na. Ni Mali ga drone crowd. Ni albatros ni avion ni be se ka wuli ka ta robe. Abe wuli awa ate sansi ate fenga fana ate karibla nyana majini. Anya ta la. Anya ni drone, anya ni avion ne soro. Ni anga avion crowd. Avion de mouran aniko Mali fleur ko soro. Avion de mouran aniko awa drone de temps aniko. On est anya marfa bunu fana soro. Mali comme Mali Afrique de l'Ouest bé Mali temena Nigeria la bi armement sana. 2000 les 3 dernières années Mali de premier bi marfa sani armement sana. Orato Francis jategeli, orato Amérique jategeli, orato be jategeli baby parce que Mali be ka superpuissance militairement. Bravo à la transition malienne. Président Assimi Boraka annoncé, président Assimi Kanka, Mali Constitution croix, président Assimi a validé, awa président Assimi bena Mali Constitution croix présenté, Mali moko ba bela, dina nyamogo fara chrétien nyamogo ni, et sulame nyamogo no be dina nyamogo ye, katla somau, ani donso, ani laratiki be, président Assimi bena anga Constitution croix bonya da, au bela jele croix, ka do don président Assimi ye, obe ken tenendon. No bébé, Marsikalo Kile Mourama, un beka président Assimi Deme, bravo. Président Assimi n'a sans fla. Izini Mourani Kode projet B non. Hey, avion me mali bolo avion keme bobi. Awa, équipement were au fana nana olu toko tese kafo. Neta ala do toko do. Le Mali est surarmé aujourd'hui. Non Assimi, que Dieu te bénisse. Mali kera premier de Afrique bi, équipement sanabi. Il m'a franchi décelé mais Aradarou B, Fombe B, bravo président Assimi. Katla ka fo nyana tuguni. Ah, o temene ko fe kabala. Procureur général de la Cour suprême, o de boraka annoncé do kebi. Ko aywa, ko mandat d'arrêt be Boubou Cissé ka. Ko Boubou Cissé, ko nade, ko suna kambi yoro nyini de. Awa procureur ko Boubou Cissé be dugu minna ko ni mandat d'arrêt be, ko mandat d'arrêt be no ka ko Niger ka frege ko kana ni Boubou ko ka Boubou don kasola. Aywa, ko chema ube kulubali ko be woro ko ka woro nyini ko kana nayi ani uya mo ko chama to ko fo donc ani do fana be Sénégal to ko borangono ko fendo jara awa uyo manadare bu beka donc malien ametla ko nouvelle détaillé amena bo kalama Mali keleme ka kamu nyonte Afrique campé o de jolembe Buguni bi ça dit que sanu be Buguni jama be Buguni a Buguni ga sur Côte d'Ivoire farala asimite plongala de Mali camp militaire mi nyonte Afrique de l'Ouest be o de benata joyi hectare keme wolonvla ni binani ani wolonvla ni ma fibe binani fla Assimi bolo au paradis. C'est pas un petit projet de Agnata a projet photo la mba photo boka ila président Assimi be ko projet paradis anga transition mo dema Agnata kan a soda avec ina fo ibe petit paridi Agnata la be na fo ibe New York bi Agnata soda mana sote jode anga armée de bena équipé 600 et puis quand militaire bidourou o de bena jo
Mali Nord Fambé, quand militaire bidrou au projet de Fanabi. Donc, Malien, on dit bravo, bravo à la transition malienne. Au roi, tu m'as fait qu'à Malien, amena détail ou dit ça. Car faut en y a tout c'est ça. Anya ni Europe, car faut en bela jelengena. C'est ça, nouvelle wérem Fanabi, qu'on faut bengena, anga oule, anga chesri, alibi, car là, car faut tourner président Assimingena. À quel mec a décision croix, président Assimi, quel mec a décision croix, minta, c'est ça. Nibe ka wuli ka sokono jugu bunte kana reculer Alassane Ouattara be ka opposant kolu avec ka munda ka ambe koyi et mun kera songola nanye CEDEAO nem pala ye Mali problème na ni CEDEAO be kuma kata kuma Sénégal problème be Côte d'Ivoire problème na Assimi ni ko kibe kere fe kuma la medro be reculer mais ayo re fana ka jija ayo re fana kana yi ko do la de anga tien fo nyoko na bawo deme mais ay rigueur dun aka barala ay rigueur dun aka barala ambo ro ken fana. Donc, vraiment, on va continuer à vidéo faire toujours. Car faut bela gérer les Maliens. Oui, Mali débi. Le Mali est devenu une puissance. Aradarou bamboulou, faible bamboulou. Il m'a air France ou bet jatigeli. Ah non, fin 6 angani, non nous coloside. France air France au calé jatigeli mais ko aller ka sran ko kanana ka fonye. Be ou bebe ka sran parce que ba donc nous nana ou kumbe manamana komi ke folo ou tse ko ke malabli. Anyate ni fin bebe Mali bulubi. Ni ka avion nana trop sans trop fiou aba gauchi. Mais en même temps, il faut président Simingena, à continuer à bara faire, bébako, ni même Malibolo, Aradarou Fanabe Malibolo. Voilà. Et batterie intermissible de Malibolo, awa Aradar Baube Malibolo bi, grâce au président Assimi. Anya avion mounou sorobi, à Maké Bachi, Arenebe Duron Bayaktarla. Ni Duroni nebe ouli sanfe, abe yele fo sanfe lege la. Alite Duron natolai. Duron be yele fo kabanogo de la. Kabomu blaka jigi. Bomu mena jigi doro, terrorisou sigilo doro, ouwe bale ka bomu de tito, tando avion be yororo. Ni ya ebe avion tire nyabala ni ndroni abe fon drone ma ko Bayaktar TBD Mali bora kani den tan fla de soro sisan Mali kan militaire ba bena sigona obu sigi ka bitoni pidro terrorisou be sino la dron abe wuri kata terrorisou yoro nyindi ima alisa awe opération aéroterrestre fana be sena abe bias une semaine di Mali ni Burkina ube ka jahanama tasuma sigi terrorisou ko be ka sigi ko ala anu le formalien anga to anga armée ko akana bi mo shika mina fenge kono bela jelen gato armée ko armée be kaka barake awa armée ka barata bulukai nin droni mun flani nin dental flani dira malima avion de mugani ko mali bora ko ri sorobi marfa kise utola de cher combat utola de blende utola de avion me mali bolo ba ka avion de kemebi awa kamu nyonte afrique campé o de be ka job buguni bi. Vraiment, on dit bravo au président Assimi. En Assimi demain. Défensi là, wallahi, aouye baramike, chapeau kanga di aoukumbi, amba bela djelenko, ayaw tege di bokoma. C'est la victoire finale. Alma soubebe mali bolo bi. Ima ye Francis jatkele. Ima ye autant jamana be jatkele bebi. Parce que ou te fait mali ka super puissance. Allez, Niger be mali bonyabi. Djeme be fait la barake ni mali bi. Ou bebe ka boli mali kobi. Parce que on a la puissance de feu aujourd'hui contre les ennemis du mal. Au te devrait ou terroristes. Terroristes bilama, hanya mali toko fo terroristes krefe crise karsaki boufa. On dit bravo au président Assimi. Au rate beno ko fe ka bala tourni, a mettre là ka fo onyena. Burkina fana ka côté là, ka fo onyena. On dit bravo aux forces armées du Burkina Faso. Au rate beno ko fe ka bala. Malion Burkina fana bora ka terroriste Burkina bora ka dugu libéré aka dugu chaman ba libéré bi a dugu do be na ko Saba a dugu do be ko Tuguri. Donc on nyafo le Burkina vient de libérer Messi Aronika Malien bela de ngani vocali partage en vidéo. Le Burkina vient de libérer la localité de Saba et Tuguri. On dit bravo au FDS et au VDP. Aujourd'hui c'est jeudi 16 mars 2023. Voici la joie des militaires et les FDS et les VDP du Burkina Faso. La population est très fière de l'armée du Burkina Faso. Regardons ça. Burkina Faso, mission Djaliba de Flé. Agnatala. Voilà. Ce sont les soldats burkinabés. Et le moral est au top. Le moral est au top niveau au Burkina Faso. Que Dieu bénisse.
le maréchal Assimi, que Dieu bénisse le général Ibrahim Traoré depuis le Burkina Faso. Agno de fois bela djerengena. Biye sini ala kali. Angata dron. Nambeta ambesi. Agno de fois bela djerengena. Mali bora ko nouvelle duman baw de ke. Awa ka fo anyana tuguni. Ame oro mina ko bi. Mali bora ka aka fon ke. Ta tla ka fo anyana tuguni. Buguni. Et ressources bade de be buguni. Mbo oro fo anyana mbo ka da ma vidéo doye. Donc nya fo malien den bela djerengena. Vraiment les VDP viennent de reprendre le contrôle du village de Saba. Vraiment, on est très contents, on est très fiers, vraiment, du bon boulot que les Burkina Faso viennent de faire. Donc, Maliens, il y aura des ameno ira beladje na beko orolaje. Donc, quand il y a des Maliens de beladje lengena, aywa, amena mou n'y a pas président Assimi ngena, a bara tableau kain, défensif kain, vraiment, il y a une information du mamba usro. Mais en même temps, il y a un président Assimi Ngena. Il y a une politique défensive à l'Union Afrique. Il y a une président. Il y a une vocal Kolongolo et président Assimi Kasso. Il y a une vocal Kolongolo Bekasso. Mais ce qui est comme il y a une vocal président Assimi Kasso. Très, très urgent. Bien jeudi 16 mars 2023. Président Assimi Ika défensif. Ani bara nyana aye ni vocali ci président Assimi ka soro ka fo ko malien ba fou vraiment Mali armée dien bébé nyaba Mali armée fait bi jeudi 16 mars 2023 président Assimi ye mone bo Mali sura sous la billahi ala ka barka do ila awam bi ko fana et ambe conseil de ma di président Assimi ma yana nga bo vidéo la ibe ka irriguer mun ket les flana kana reculer mais aw yere fona ka ujija o kona fo panu nkede ango tieni ko nyoya na koy parce que adamade mo ngoni tin kawale de be mo ko soyi ima e be banen do mo ko chamanye bi do were te kawale do rondo aya ujija o yere kana e kodo la o e kelengi flana aw be ka irigere munke abe kanar da CEDEAO yi Assimi kana sra CEDEAO nya kana sra droit de l'homme flana aw be ka irigere munke abe kanar da CEDEAO yi Assimi kana sra CEDEAO nya kana sra droit de l'homme nya fait Mali libéré au bara i clé au ma tout ce qui peut aider le Mali an no be teme dok ngulo chamancha de la ko kunshiki tege fa zeme o kake makana ke sur le fodi au main président Assimi ala be baraka do ila billahi be ka tien fina iga politique défensive kain mais iga politique intérieure tiena ku main redi mais si ça anyaba la nettoyage be kana doni akana kedron ka damne ka tla ka jo il veut continuer. Il m'a Alassane Ouattara flé. Nicolas Alassane Ouattara m'a ka ala kunshiki finindo abi mine ki don kasola. CEDEAO te kuma oula, droit de l'homme te kuma oula. Et sur Sidi, il est président. Ama kelma fo bingani gake moko kono de ayi. Mais moko be mali dogoya. Aw kana tando tigima. Macky Sall flé na be ka munke songo la dien be nyabala. Ame kanar da CEDEAO. Na ye moko dan nogole nye ko droit de l'homme kirikara mali konana. Na ya kuma me CEDEAO da billahi tallahi abe boka CEDEAO jabi. Président Assimi peuple biko. Nika jamano don bi fe wati mina. Ibi tay tola wati la. Awante fa ka bo fanga la de. Ante fa ka fanga ibla. Aw de se ka jamana libéré. Aw ka ta jamana fe. Anga plan jumenyi. Mo sekere fo nyana bi. Ne de la ka kuma fo ben le cerveau nyana. Wone segu tungara. Ne segu tungara ka la nyini munyi. Président Assimi ni fanga ke ne Clara. Kamara bena ou be jaou bena avec passe partout. Parce que militaire fin fengé Nigeria kisi tlalima guerre de Biafra la be fanga ta kelengele awaya blau kuna vous êtes des hommes aw sorasia et tien mais aw bebe na politique de ke na yo bro fla courage politicien no ka fanga ta nous ma obla ka ta CPI la ka shibon teke kono aw be politique ke o jagoya di aw pour que politique ka nyaaw blo ne be nga fandan kuma ni fo nyana ay dobo tempérament na akana kedro koni doya mogo doya o critiquer ko tigi ba contrôler ou bien c'est vous tongara beta Assimi tanto bi sinu tukuna bena ba contrôler o te c'est la politique mbi contredit animbi ti fo o te kelengi ite mogo fe billahi o donindu mogo ni fi ni mogo mba fe kan kan ni ka mumma ya ba fo mai mogo jugu ye mogo fladi aw mogo duru be klobena président Assimi klobena Mori colonel Modibo Kone Klobena, colonel Sato Kamara Klobena, colonel Wage Klobena, colonel Maliki Diaw Klobena, au Beka Name, ani Premier ministre Shogeli.
ani Ablaye Job aw be transition ay ni conseil la mais adamaden jugu ye mɔgɔ min be yoyo ye ate ɲuman fɔ e kan o ye jugu fɔlɔ de a t'i ka ɲuman fɔ diɲɛ kɔnɔ a b'i ka juguba ɲini k'o lakali o ye jugu fɔlɔ de i jugu filanan ye mɔgɔ min ye ale b'i ka société nɛɛmu de e mana ko k'a b'a fɔ k'o ka ɲi e mana fɛn hali n'i ko k'i ni ala ye ɲɔgɔn ye a b'a fɔ k'a kɛra ale ɲɛna ko wa fa b'i kadi o ye na min de o ye escroc de a y'a kɔlɔsi o la n'i ko fɔ mɔgɔ de k'i fasa da ni guitare ye qui va te retrouver avec des escrocs awa escroc te ko la ban baka tiɲɛ de fɔ ɲɛna aw filɛ bilahi aw kanu bɛ na ne y'a kɛ mɔgɔ la n'a bɔra bɛn la activiste la k'a b'o la mon amour pour vous est très sincère mais aw tɛ ne faamuya mais ala bɛ bɛɛ dɔn mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ b'a dɔn moi j'aime cette transition et je vous aime tous mais ni nafiki donna adamaden hali ni woloden cɛ i b'i b'a la ne segu ka laɲini de aw bɛɛ ka fanga kɛ tour de wuruli ye aw bɛ na politique de kɛ mais pour que politique ka ɲɛ aw bolo a ye dɔ b'aw dusu la pour que politique ka ɲɛ aw bolo a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'aw tora kilan ko la non segu tunkara de la k'an frapper non an n'ale tɛ baara kɛ non an bɛ taa fɛ finalement escroc dɔ b'o dɔn dɔrɔn o b'aw fasa da k'aw fasa da aw bɛ baara kɛ n'o ye aw bɛ bali mun na dɔrɔn o b'a cun n'aw ye awɔ n'u cun kɛra n'aw ye ni nin ye défaite ta wala aw bɛ taa n'aw bɛ CPI la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna c'est la pure et simple vérité a ye communication k'aw n'aw ka mɔgɔw cɛ aw k'u protéger aw k'u encadrer aw ka a bila aw kunna aw ka famille politique ye anw de président caman bɛ bi Afrique u bɛ na dɔrɔn u ni minnu ye kɛlɛ kɛ u b'olu den kɛrɛfɛ ka na ni mɔgɔ kuraw de c'est à dire bi minnu bɛ ka bɔ k'aw défend bi aw somɔgɔ kelen t'a la aw teri kelen t'a la minnu bɛ ka défend bɔ an ɲɛ b'a bɛɛ la réseau sanfɛ u bɛɛ tɔgɔw dɔnnen don ninnu de kan ka kɛ aw ka campagne kɛlaw ye bon an tɛ se k'a faamuya i bɛ nin bɛɛ kɛ campagne bɛ sura i bɛ mɔgɔ kura dɔw ye a bɛ fɔ k'e ka tugu olu kɔ o de bɛ na ni frustration ye ne bɛ ka tiɲɛ n'aw bɛ fɛ a ka mɛn fanga la aw kana mɔgɔ minnu ni les méritants minnu bɛ sur les réseaux an ɲɛ bɛ fɔnba la an ɲɛ bɛ bɛn de cerveau ninnu na yɛrɛwolo mɔgɔw bɔra hali dɔgɔ k'aw soutenir emisɛnnin bɛ k'aw soutenir fan bɛɛ segu tunkara bɛ k'aw soutenir fan bɛɛ anw de bɛ ka gulokiw mun ye n'a fɔra ko élection bɛna surunya an bɛ bali ka mɔgɔ wɛrɛ kunkolo bɔlen ko peut-être k'o ye aw ka mɔgɔ dɔw bɛ ta an m'a fɔ k'aw bɛ ka kɛ dɛ ladilikan de don n'a kɛra aw bɛ na ni frustration ye n'i y'a ye Iran mɛnna semaka la minnu ye kɛlɛ kɛ olu de bɛ devant na e ni minnu ye kɛlɛ parce que Afrique fanga bɛɛ bɛ bin dɔ wɛrɛ tɛ mɔgɔ b'i cun ni ɲɔgɔn ɲɛ de ne m'a fɔ k'aw bɛ ka kɛ dɛ mais ne ka conseil de don bi aw bɛ ka défend maliden hɔrɔn ni a danbetigiw de bolo an ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la minnu bɛ k'aw défend u dɔnnen don olu de kan ka ye aw kɛrɛfɛ sur tous les plans les prises de décision a ye décision ta ala aw ye fɛn reporteli min kɛ aw ma fɛn fɔ anw ɲɛna aw kun kan ka wuli ka fɔ an ɲɛna de anw de y'aw ka avocat défenseur ye et puis n bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna n bɛ conseil kelen fana di aw ma o y'a dama conseil dɔ ye aw sɔrɔsi mɔgɔ duuru fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a fara premier ministre Sogɛli kan bilahi k'a fara ministre Ablaye Diop kan ni gouvernement mɔgɔba bi fɛ aw ɲɛ tɛ Iran na e ma tɔw dɛsɛlen b'u la parce que tɔw bi kɛlɛ u bɛ don i ka mɔgɔw la de bon ni aw n'anw ye kɛlɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ biɲɛ mun de bɛ k'a ye aw ka kuma dɔ fana fɔ aw ɲɛna n'i y'a ye tubabuw bɛ siran aw ɲɛ aw ka avion aw bɛ ka avion minnu san o tɛ ka tubabuw siran aw ɲɛ dɛ parce que olu de b'a dilan u bɛ se k'a détruire fana u bɛ se k'a bɛɛ détruire u b'u bɛɛ yɔrɔ dɔn fana mais u tɛ se aw ma parce que aw ka jamana kɔnɔdenw de b'aw fɛ hali Poutine ko n bɛ sɛgɛrɛ dɔ fɔ aw ɲɛna bi aw minnu bɛ fanga la sɔrɔsiw n bɛ sɛgɛrɛ dɔ fɔ aw ɲɛna bi bilahi tubabu ko fɛnkɛ comment na tubabu bɛ siran fɛn kelen min ɲɛ n'i ka jamana kɔnɔdenw faralen bɛ ɲɔgɔn kan wa o b'i fɛ fana tubabu tɛ s'i ma jamana kɔnɔdenw faralen ɲɔgɔn kan o pisanen bɛ ka tɛmɛ hali bombe atomique kan ni nafigiw taara don aw kɛrɛfɛ k'aw nɛgɛn k'aw kelen de bɛ se ko bɛɛ ka den kɛrɛfɛ k'aw damanamanin ka kɛ o kɔnɔkɔni ye ka t'aw den kɛrɛfɛ ko tɛ sara tɔgɔ la ça va créer des frustrations ne b'a ɲalen de fɛ mais je dois vous dire la vérité escroc tɛ kara ka nin fɔ aw ɲɛna n m'a fɔ ko minnu t'a fɔ n k'a bɛ escroc mais mɔgɔ dɔw b'i ka défaut o t'a fɔ n m'a fɔ n k'aw ka défaut fana don dɛ mais conseil de don aw kana bi a jɔ kɔnɔ a ye baara kɛ n'aw ka mɔgɔw ye minnu bɛ ka guloki fara aw nɔfɛ a y'olu bila devant na n'aw y'o bila devant na n'aw ma aw bɛɛ ma fanga kɛ président Assimi bɛ fanga président y'a kɛ Modibo Kone bɛ président aw bɛɛ b'a kɛ n'aw ma kɛ ne bɛ ka mun fɔ n'a y'a kɛ ten n'aw ma président kɛ e na e aw ka fɔ de ma ko tout mais n'aw k'a bɛ taa ni clan de k'a bɛ farin dɔ d'aw kan dɔrɔn non karisa de la ka nin fɔ ne ma non n ye karisa bila aw bɛ bali mun na dɔrɔn
abe opposition créer aw yɛrɛ ka kana bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw bɛ politique kɛnɛ de ka bɛ kala aw b'a kun di n'i ko k'i ta kun i bɛ to vengeance la finalement i bɛ transition dɛmɛbaga i b'a bɛɛ kɛlɛ n b'o fɔ aw ɲɛna dɛ o ye ne ka ladilikan ye aw bɛ sira kura min kan n'a bɛ ka irigɛri mun ta sisan a ye taa irigɛri ninnu fɛ an b'aw kɔ ne b'aw fɛ ala b'a dɔn bilahi ne t'aw contrôle la dɔw b'a fɔ Segu Tunkara i m'a ye yarɔ u bolo dɔrɔn ko ne tɛ Modibo Kone fɛ dɛ o de b'u bɛɛ kunkolo la Modibo Kone ka di ne fo ka faga il est le chef du service de renseignement adamadenya hakilinataw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais ni mɔgɔ b'aw fɛ wallahi ne y'a compter bolokɔnɔni 2 ne ma kɛ fɔlɔ n bɛ kɛ filanan ye bilahi an bɛ k'an ni di an ka vie bɛ danger la nin na n'aw y'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye on fait tout ensemble aw bɛɛ bɛ fanga in kɛ an b'aw kɛ Sunjata ye n'a ma kɛ a ka fɔ ma ko tout ɲamɔgɔden mais n'a y'aw tigɛ parce que fanga bɛ mɔgɔ nɛgɛ de ka kɛ k'i bɛ se de o de bɛ président caman bi o de bɛ fanga caman bi n'aw donn'o logique kɔnɔ aw bɛ opposition créer ni opposition créer dɔrɔn tubabuw mana hali ka mɔgɔ fitinin sɔrɔ u bɛ se k'i ka fanga bin n'a ye Karafi nana fanga la a y'a denkɛ de ta k'a bila devant na Karafi y'a denkɛ bila devant na bilahi ani minnu ye révolution ka bɛɛ taara fara jugu kan dɔw yɛrɛ bɛ hali jamana kanu bɛ bon hali dɔw la u bɛ taa fara hali kɔfɛ jugu kan k'i kɛlɛ n'u déçoira bilahi dɔw b'a kɛ ne kɛ n t'a kɛ fo ka diɲɛ wuli nka mɔgɔw b'a kɛ dɛ a kɛra Libye a kɛra jamana caman Robert Mugabe ni minnu ye révolution kɛ a y'a bɛɛ disqualifié k'a bɛ nana muso de fanga la u y'a nkalon ka bɔ yen c'est à dire yarɔ a dan tɛ Libye n'i ye den sɔrɔ i ka den ka dépense Karafi b'i jɔ n'a bɛɛ Karafi ye Libyen bɛɛ ta en charge Libyen tɛ courant sara tɛ ji sara mais le fait même que a y'a den bila devant na a denkɛ ninnu de tun bɛ fanga ni wolo fɛngɛ la o ma kun dɔw fɛ olu taara fara américains ni français ka Karafi gɛn ka bɔ yen o b'a yira u la i ka famille politique i ma Poutine mɛna fanga la a ye Poutine dɔgɔnin ya a y'a kɔrɔkɛ dɔ ya a y'a ka mɔgɔ dɔ ya a y'a cousin dɔ ya ani Serge Lavrov ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca san 30 ye a bɛ baara kɛ n'o de ne bɛ fɛ aw ka ɲɛli ne bɛ ka tɛgɛdigi de fɔ ɲɛna bilahi n'aw ye ne ka nin kuma in lamɛn ne ni a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi n'a ye na mɛn ka baara kɛ ni n'aw fɛ hali n'aw ye bolo jɔ wulukɛba la ko ka vote a ye n'an ma maliyɛnw na mobiliser ka vote a ka fɔ ma ko tout a ye siga dabila mɔgɔw la n b'o conseil d'aw ma a ka kɔlɔsi kɛrɛfɛ kumaninw na est-ce que Segu Tunkara tɛ ka nin fan kɔfɛ o bɛ n'aw ma b'o logique ninnu kɔnɔ a bɛ bɛɛ siga mɔgɔ bɛ bisigi a t'ale muso mara mɔgɔ bɛ bisigi a tɛ teri mara mɔgɔ bɛ bisigi a ka ko bɛ tiɲɛ de a t'a dɔn a bɛ tiɲɛ cogo min na a ye bɔ bisigi kɔnɔ a ka baara kɛ n'a ka force ye force kelen b'a la somɔgɔ kelen b'a la politiquement u ye M5 RP ani Yɛrɛwolo ani groupement fɛn bɔra GPM b'o la ani mouvement wɛrɛ jumɛnw ani an ka karamɔgɔ ni mɔgɔba fɛn bɔra le 14 janvier 2022 mɔgɔ minnu ye kɛlɛ daminɛ maliyɛnw b'u dɔn a ka jamana den ɲumanw bila devant na k'u valoriser n'a y'o kɛ a ka fanga ye aw bɛɛ b'a fanga kɛ tour de wuruli ye a bɛ kɛ royaume de n'a sini sɛgɛnna u b'a di Sadio ma n'an m'aw dilan ten a ka fɔ a ma ko tout ɲamɔgɔden mais n'aw m'aw kɔlɔsi parce que mɔgɔ dɔw bɛ se ka k'i somɔgɔ ye n'i nana n'a ye a b'i mago sa Karafi den de filɛ ka mago sa ko ye a ka fanga la Karafi den Saïf Aslem a tɛ révolution dɔn fa nana n'a ye dɔrɔn a ta tubabuw donna a den de la tɔw bɛ don hali woloden na k'i nkalon ka bɔ yen ala kana aw ta k'o ye aw ka d'an ye a ye avion san a ye Mali dilan mais ne bɛ conseil mun d'aw ma o de ye nin ye jamana jɔli a tɛgɛnigi de dilen filɛ aw ma a ye nin garder ko livre nin kumakan mun filɛ a ye nin kumakan nin garder ko livre a ye hakili to nin kumakan nin na nin b'aw dɛmɛ don dɔ la ala ka barika don aw la mais ani ka bɔ video la an ka serifukɛ Serif Cheikh Tiyame Aidara kabako fura tigi kɔnɔni b'i la ɛrɛndimi b'i la kɔdimi b'i la ne Serif Cheikh Tiyame Aidara ka kabako fura ta b'i ka bana ban pewu a ka numéro 78 78 03 03 vraiment an ka foli bɛ Ousmane Cherif Manani Aidara ye Buye Aidara depuis Ɲoro an ka foli b'a ye an ka foli bɛ Seko Lasana Kane ye an ka foli bɛ Mali chrétien Mali soma Mali doso Mali mɔgɔba bɛɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye que Dieu bénisse cette transition ala ka aw mɛn fanga in na aw ka di n ye ko bɔnbɔnni kalama je vous aime je vous love a kan bɛn